Aïdara eflene ka bara miketa efle ka fanga de dibina jaraka mogo ma bi nin couronne che Aïdara efle ka bara mikedi efle ka fanga de dibina jaraka mogo ma division jamana kono abe jamana jugu de arranger ibe ka division de ke mali surame be de ka nyamogo e mangani kuma fo président yana a fodro ma e président laga toy borana bomoshi kiri karanyo dro oui fa ba goli wuli ka jo ina fa ay sama de bine anga ine ban dusu na ma barake ni dina nyamogo nela amnela di amnela bintiga mo shiga baba goli wuli ka jo ina fa ay sama de bine quoi président kirikara asimi goitana bomoshi kirikara abe wuli ki jo way ay tellement Aïdara ka kuma jaray parce que ibadon Aïdara kuma infodora a nison jara abe ki woso kale karamogo mene emi disi goshi ko mogo mi yanga 80 milliards sur ko luma mene asimi goitami disi goshi ko mogo mu yanga jamana ci ko olu mene mali problème du même mali de la bi munya to bi bina jara ka mogo be ka fanga soro corruption Aïdara ere de la ko fo ne te fait 20 corriger nous mandi quoi parce que ne te fait mogo do katanga vidéo tike kabi gushina olu mandi Aïdara bora ye kuma te imamu fo I wogo ni fama munu fleni ko zonde do a vidéo be ya be fo mais ni karamogo fa beta kasula omi botuguni igoko ki karamogo nyogo no were umne tuguni ayira asimina den asimi neni eni mogo munu mandi ini munu depuis asimi go tamawolo eni tabolo do be kalela ga kuma ede eni tabolo munu mandi ebe fe fama ko lu minedi olde mali jugu ye parce que olne ka tabolo tekelengi die kuma bebe fo olde ma ebe ko tabolo mina goshi an banga révolution ke domina mali kono a vidéo koro be a fond bébé o tabolo nete karamogo to fo de aw be ka tabolo mun na goshi mali kono kan ka dien kuma be fuma o tabolo mogo de farala anka ko a bala France o tabolo mogo de nan kumeta Sili Boulevard la munu ye révolution ke ko mali ka kaire ayre halalai munu farala anka tabolo munu farala anka o tabolo were de enolu yere de mandi o tabolo ni aye bi asimi be bi o tabolo mogo de farala anka sinon an kelen kuntisi bebi on devait ka kele bi ko de mali jugu yi parce que président mankuna ti fendon ati fen kalama e ka mogo chama fana profiter o la Aïdara ni jugu bi la bi I jugu te ibe ka tabolo min kera Aïdara I jugu tole I jugu folo asimi go itadi e kuma fe fo soro suma nu yi fer nu Aïdara soro dongolo bi malo ka juguni o be malo da ika solo me yere ka nyogon na kushi ka nyogon moi ça me fait mal quoi c'est farafit c'est ka farango ka toujours la division jamana de guerre de là jamana mago ba dembe ka farango ni asimi go ta président halala président horodi asimi ko nga discours mi tabi malion ayna farani asimi ka le pays a besoin de tous ses enfants et à la dit aita Ukraine Zelensky be attaque kasola do ne la boka marfa duma irisu ka sorase munu be kana en fait ando kana demanga kala Atlantique be kasola de korobi irisu be kuga kasola do na boka marfa duma ka jamana difa ebe ke emuye mali surame nyamogo ebe ka mali président poussé o président laga to daji bo fena jagi ebe ko poussé ko ka jamana de were u ko ko lu kele Aïdara je ndigila tegere ka ko labi je vais être très direct ni division ni farafarali ate Aïdara arrangé ate ibe ka munu kala tolu arrangé ate mali arrangé nganga kuma bide Aïdara nganga Michel de taka malion kalabi mais ima malion kalade ye lamu taka malion farabi ni corona cha yode ke ni mama fina ne ba fina pian na ma be mo ma no bora wa ne ka bazoka Johnson ni sigilembe ne ta ka kele ne data la ni mu ye mun ke na kan ne be boko fo ni mu ye mun ke na ma ne be boko fo ne te ku tongara wala ni surasi kelo fe ko ne ka bo Aïdara contrôle la